bi ame taratadona octobre kalo kile 27 an balima o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara munun bambolo kada kulo kan o de sibrido octobre kalo kile 24 sanfɛ kalanso ulu kɔni ɲɛmɔgɔ baw nan ko ulu ma ko électeur ulu kɔni ye lajɛrɛ bakɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko ka AM ci kibara munun sera ma ulu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ sanfɛ kalanso ulu kɔni ɲɛmabaw nan ko ulu ma ko électeur ulu kɔni ye lajɛrɛba kɛ ni ka hakilina falen kɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko ka AM ko yɛrɛ kɔni dabila ka bɔ Mali kalanko la AM ale yɛrɛ kɔni ye écoledenw ulu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ye nka kalanko ɲɛmaba nunu nan ko ulu ma ko électeur ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko AM ko a kɔni ni écoledenw kɔni ka hakɛ ɲini kɔni tɛ fankelen bilen ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ san o san balawu kɔni de bɛ wuli kalanyɔrɔw kɔni na ka sababu kɛ AM o kɔni ɲɛmaw kɔni sigilen ko wa ko o ɲɛmasigi ninnu kɔni senfɛ maa caman kɔni bɛ bɔnani la ale ni kalandenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman bɛ jogin ko wa ale o wagati ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ mana tɛmɛ ko école karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ lakanaba kɔnɔ u ka baaraw hukumu kɔnɔna la kalanko ɲɛma ninnu kɔni ka laɲini kɛra mun ye ko ka AM kɔni ka baara bɛ kɔni dabila école kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la moto ulu kɔni parking kɔni ɲɛnɛbɔli ale ni école ulu siyɔrɔ kow fɛnɛ ni o ye campus ye ko ka u bolo bɔ nin ko nunu kɔni bɛɛ la ko ka se ka AM ko yɛrɛ dabila Mali kɔnɔ cogoya min na ni kɔni kɛra nunu kɔni ka laɲini ye ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma électeur kɔni y'a laɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan walasa cogoya min na AM ko o kɔni bɛ se ka dabila écoledenw ulu ka kalan kɛ lakana kɔnɔna la école karamɔgɔw ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka u ka baaraw kɔni kɛ hakililatigɛ kɔnɔna la kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye sibrido octobre kalo tile 24 M5 RFP mɔgɔw ulu kɔni fɛnɛ ye lajɛrɛba kɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko conseil national de la transition ko o mun kɔni kan ka sigi ko o ɲɛmaya kan ka di ulu ma kibara minnu sera ma ulu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ M5 RFP ale kɔni ka nin lajɛrɛ in senfɛ a y'a yɛrɛ ka fɔ ko camancɛ fanga mɔgɔw kɔni sigila ko M5 RFP kɔni dama don o la ko sisan kɔni an bɛ wagati min na ni a tɔ kɔni tora conseil national de la transition ye ni o kɔni bɛna kɛ jɛkulu ye jɛkulu min kɔni bɛna wasadenw ka ulu kɔni nɔrɔ bila camancɛ fanga kɔnɔna la M5 RFP mɔgɔw kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko o ɲɛmaya kan ka di ulu ma ko ni o ɲɛmaya dili u ma o jɛkulu in kɔni fɛnɛ la ko a sigiyɔrɔma 100 ko mɔgɔ 25 o ka bɔ M5 RFP kɔnɔna la ni ne kun ye u ka laɲini kumaba kɔni ye u ka ni lajɛrɛ in kɔni senfɛ ko sabula ko haminanko min kɔni bɛ ulu la Mali ka ɲɛta ale ni bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakɛ bɛ se ka lasabati cogoya min na lakana bɛ sabati cogoya min na ale ni jamana yɛrɛ kɔni bɛ yiriwa cogoya min na ko ulu kɔni ka faamuyali la ko fo nin jɔyɔrɔ in kɔni ka kalifa ulu la walasa cogoya min na ulu kɔni bɛ se ka jamana ɲɛmaaw kɔni dɛmɛ ka se ka faso jɔ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don octobre kalo tile 26 bingalikɛ wale dɔ kɔni tara ka ɲɛsin cɛ dɔ kɔni ma ni ka taga ni a ka miliyɔn 15 ye Bamakɔ kibara minnu sera ma ulu kɔni ne y'a yɛrɛ ka fɔ kunu nɛgɛ kaɲa 10 ka taa bila 11 wagati la nin kɛra cɛ dɔ kɔni ye ale kɔni bɔra banki kɔnɔna la ni cɛ in kɔni ale bɔlen kɔ banki la a selen boulevard de l'indépendance kɔni fanfɛ ni bingalikɛla ninnu kɔni kun bɛ ka jateminɛ o bingalikɛla ninnu kɔni kun ye maa 2 ye u kun bɛ moto kelen na nunu kɔni filɛ ka marifa kɔni ne ci ni cɛ in kɔni na fo siɲɛ 6 marifa kisɛ kɔni ye cɛ sɔrɔ ni bingalikɛla nunu kɔni cɛ ka saki na a wari ta ka taa n'a ye a yirɛla k'a fɔ ko miliyɔn 15 kɔni ne kun bɛ nin saki in kɔnɔ mɔgɔw kɔni nana ka dɛmɛ don cɛ ma kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni taara ni a ye joona la Gabriel Touré la walasa ka se k'a ka furakɛli kɛ teliya la ko nin cɛ in kɔni kun taara a ka patron ka wari de ta banki la ni a kun bɛna taa ni wari nunu di u ma nka an bɛ wagati min na i ko sisan bingalikɛla minnu kɔni taara ni nin wari in ye o mɔgɔw kɔni ma dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka tɛgɛ da o ma kofɔlen ninnu kɔni kan kibara wɛrɛ mana b'u kɔfɛ an b'o da kulo kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan ka kɛɲɛ ni ntɛnɛn dɔ ye octobre kalo tile 26 a yirɛla k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 9 Mali kɔnɔ ko wa mɔgɔ 3 yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye maa 9 minnu kɔni na Mali kɔnɔ a yirɛla k'a fɔ ko maa 1 o kɔni bɛ bɔ Kiɲeba Kayi mara la maa 1 fɛnɛ o kɔni fɛnɛ bɛ bɔ Sikaso Bamakɔ yɛrɛ kɔni sigidaw kɔnɔna la sigida fɔlɔ a yera maa 1 na yen nɔ sigida 2nan a yera maa 1 na yen nɔ fɛnɛ sigida 3nan a yera maa 1 na yen nɔ sigida 5nan a yera maa 3 la yen nɔ sigida 6nan a yera maa 1 na yen nɔ fɛnɛ o sababuya la kabi ka coronavirus daminɛ Mali la a ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ ulu kɔni dafala mɔgɔ 3,000 ani mɔgɔ 499 na
mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛla ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 2,664 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 133 la o sababuya la hali bi sanuya wale olu matarafali kɔni ɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidenw kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ